Baasi tɛ komi aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama Ala nana laban n'a ye ni kɔrɔkɛ tɛ a bɛ kalo kelen bɔ sisan n'o ye a fa ye ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a kun ka di ne ye ka n kɔrɔkɛ ka kow ɲɛdɔn ko minnu tora ko duguba kɔnɔ yan ani yɔrɔ wɛrɛw la o hukumu kɔnɔna na ka du fila kɔni bɛ yan n b'olu yɔrɔ dɔn olu papiye bɛ n bolo Laji i yɛrɛ b'a dɔn cogo min na ka butigi min ye village la i ye tako caman kɛ o ko kunkan bɛɛ bɛ ne yɛrɛ bolo kan n tilara k'a mɛn ko yan ko entreprise dɔ b'a bolo komi ne ka faamuyali tɛ o ko ɲɛdɔn ten n ma wele k'aw lasigi ne kun kan ka e yɛrɛ de wele ka d'a kan e de ye den cɛman ye ne kɔrɔkɛ tɛ yan bi nka e de bɛ yan e de bɛ komi dutigi nka ni Ala nana kɛ ni ne fana bɛ yan n tɛ se ka ko kɛ tant que ma i ni lagari hakilina ɲuman kɛ o hukumu kɔnɔna na a ka di ne kɔni ye i ka ɲɛfɔli kɛ n ye a ka entreprise in ko kan walasa an ka se k'a dɔn an ka baaraw daminɛ. Tonton Sinɛ, Naamu. n y'a faamu. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Entreprise in kɔnɔna na ne tɛ ko caman dɔn a kɔnɔna na. Sabula an fa minnu tɛ ne ka baara kɛ entreprise kɔnɔna na. Nka o n'a ta bɛɛ ne tun bɛ to sɔn ka taa ni ka segin dɔw kɛ entreprise kɔnɔna na. Nka n bɛ mɔgɔw dɔn mɔgɔ minnu bɛ se k'i dɛmɛ o ko in na. A yɛrɛ mɔgɔ min tɔgɔ n'an ka so n'Ala sɔnna ma n bɛ tila ka se u ma kuma n'u ye n'a ka kan ka tɛmɛ bolo minnu kan a bɛ k'o cogoya la. Baasi tɛ ni kuma in diyara n ye nka hali bi ne bɛ segin kuma kelen de kan f'a ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ kɔnɔna na fɛn bɛɛ bɛ ban ja bɛ ban wari ye kungo ye nka fantanya tɛ lebu ye a k'aw yɛrɛ dɔn o de ye dɔnni fɔlɔ ye a k'aw mago dɔn maa tɛ ko dɔn i n'a fɔ ko masa Ala su ko n'a dugujɛ cɛ maa si tɛ taa gundo dɔn ni ale tɛ ne b'a fɔ a ye mun de bɛ bunadamaden ma sumaya diɲɛlatigɛ in yɛrɛ kɔnɔna na wolofasaya o bɛ woloden ma sumaya diɲɛ kɔnɔna na wolobasaya o bɛ woloden ma sumaya diɲɛ kɔnɔna na nka nin bɛɛ bɔra masa Ala ne bɛ yan bi a bɛ se ka kɛ sini ne tɛ kɛ yan a kɔni ka di ne ye aw ka hakili to ɲɔgɔn na aw k'aw bolo di ɲɔgɔn na foyi tɛ balimaya bolo wa foyi tɛ kanu bolo ne kɔrɔkɛ a ye ne kanu komi ne yɛrɛ y'a kanu cogo min
ko min kɛ an ka dugu kɔnɔ ni ko min Sina nana yɛrɛ de bila kasi la. Batoma, no, Batoma dia. Sani k'i jɔ ko tanti ne ko e tɛ se ka ne fɔ a Batoma ou bien ne de bɛ ne fɔ o ma mun y'i sɔrɔ bi ko dugu jɛra dukɛnɛmɛnɛ ma furan so ma jɔsi charbon ma ɲaga o tuma ne de bɛ o bɛɛ kɛ e la Batoma f'i k'a dɔn ko den musomannin k'i bɛ bange yɔrɔ min na ko ye t'i to ye nka n'a b'i kunna ko ye y'i to yɔrɔ ye o de b'i bila molobaliya ni marabaliya ni ko sidɔnbalikɛ la komi don la ne ye yɔrɔ fɔ o de jali kun fɔ tɛ yan o tɛ Batoma bili kunna k'i ye musomannin ye est-ce que tulo bɛ na a bili kunna k'i ye musomannin ye ko yan t'i to yɔrɔ ye dɛ fasaya ma fɔli e la wa a tɛna laban i la est-ce que tulo bɛ nin na ni bi bɔra la ni dugu jɛra k'e Batoma wuli ka ne ka so jɔsi ka dukɛnɛmɛnɛ furan ka charbon ɲaga ka daga bubara sigi n'i ye fini bɛ Batoma e bɛ na ne bɛ ni min jalen don i la ne tɛn'o diya i la dɛ est-ce que i tulo b'a la est-ce que i tulo bɛ n ka kuma na i bɛ yafa n ma bɔ ne da la dɛ ni bɔ ne da la n'a digɛna i bɛ yafa n ma e yɛrɛ ko yafa ma ko dɔ mun na i ma se ka baara kɛ ah tanti min farigan yɛrɛ tɛ don o don ne bɛ wuli ka baara bɛɛ kɛ mais bi dɔrɔn de ne ma se k'a kɛ i k'i jɔ ne ka dɔn yan ko don o don k'e bɛ dugu ka baara n'i ba kelen don ka min jara i k'u de ka na n'i bamuso kelen don ka ko min diya i la ne t'o diya i la dɛ i sigi tulo b'a la ne t'o diya i la fo ka diɲɛ wuli i tulo bɛ ne na n y'a f'i ɲɛna cogo min na sini ni dugu jɛra Batoma k'a sɔrɔ e ma wuli ka ne ka yɔrɔ furan k'a jɔsi wallahi ni n kalifa min na ka bɔ n ka kalima ni n'i fagala de la i ka kuma to ɲɛmɔgɔ dun yɔrɔbali jɔlen filɛ bɛ yen tɛmɛ ka bɔ ne yɛrɛ ka tɛmɛ Oui. Jɔn de don? Don. An tile tonton Lamin. Nba Laji somɔgɔw bɛ di Basi t'u la. Ala kana basi kɛ Tonton Lamin, n'an bɛ a bɛ wagati jan bɔ an ma Laji wele. Depuis wagati min na téléphone bɛ sonné fo ka n'a kɛ a tɛ don bilen yɛrɛ. A tɛ i n'a fɔ weleli min kun bɛ ko i hakili bɛ min na dɛ o tɛ. Tiɲɛ don ni dusu bɔra hakili tɛ yeli kɛ. An yɛrɛ tun ye polisiw bila k'i ɲini nka o si tɛ. Weleli ninnu cayali kun ye a fa ka bana ko de kun gɛlɛyara. Ala b'a ta la mɔgɔw b'u ta la fo ka n'a kɛ banako ma ɲɛ a fa suma yɛlɛmana. Tonton Lamin, nka o tɛ ne nakun ye. Ne nakunba yɛrɛ kun ye
I ka sigi ka baara kɛ entreprise la. N'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama cogo min ne tɛ bɛrɛ dɔn entreprise kow la. I dun i ye caman kɛ entreprise kɔnɔ wa i ye ko caman kɛ entreprise. A tun ka di ne ye an fa dɔgɔkɛ min nana i n'a ka jɛ a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa a bɛ se k'a faamuya teliya la cogo min. Laji, ni ka kuma min i ye fɛn o fɛn fɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ ye nka bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko hali ni jeli tɛ malo k'a tɛnda bɛ gosi. Diɲɛ fɛn foyi tɛ yen nɔ ko e fa ma min dɔ kɛ ne ye ɲuman na. Kɛnɛ kan dogo la tiɲɛ tiɲɛni na ne tɛna se ka segin entreprise kɔnɔ nin cogoya la. Tonton Lamine, o tɛ. Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni kunu ma jɛ i la i jija i ka bi k'i teri wa i kana na ɲinɛ sini fana kɔ. Ne ka laɲini tun ye i ka sɔn ka baara kɛ entreprise kɔnɔna na. Jɛɲɔgɔnya min tɛmɛna i ni ne fa ni ɲɔgɔn cɛ i k'a k'o kama. Laji, baasi tɛ n'i ka kuma faamu. N'i ko ten n bɛ hakili jagabɔ. Tonton Lamine, o bɛ diya n ye kojugu. Ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Baasi tɛ k'an b'u fo. Alhamdulillah. Wadiya, e mago bɛ ne la. Ni ma bɔ so kɔnɔ sisan mun bɛ e bolo ka fɔ ne ɲɛna? N sɔrɔ sokɔnɔ kuma de tɛ kɛ. Ni sokɔnɔ kuma kunna an b'a kɛ so kɔnɔ. Baasi tɛ. Ne b'i lamɛn. Ne ko Sinani, ne ko mɔgɔ ni wara bilen jɛkun ye mun? I tɛgɛ tɛ sanfɛ fɛn min sɔrɔ k'o kari ka di. O kɔfɛ ɲamakala ni hɔrɔn jɛkun ye mun? Ni hɔrɔn bɛ sira juguman kan ɲamakala de b'a bɔ ka sira ɲuman kan. Sinani, i b'a kalama ko mɔgɔ kɔni tɛ k'i yɛrɛ ma jugu. Sinali, e kɛr'i yɛrɛ ma jugu. E kɛr'i yɛrɛ ma jugu. E tɛ se ka ne faamu. E b'a fɛ ka mun fɔ? Ne b'a fɛ ka min fɔ e b'o. E kɛlen don ka walidenw fisaya n'i yɛrɛ de ye. E kɛlen don ka walidenw fisaya n'i yɛrɛ de ye. Den minnu b'i bolo olu ma fisa ni denw ye. I kɛlen don ka na bamakɔya k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ka sɔrɔ mɔgɔ jugu ma tɛmɛ i kan. E denw b'e kɔ village ye. Ni ne denw tɛ kɛ mɔgɔ si ka falisa kɛcogo t'o la yen. Ne denw bɛ na bamakɔya. U bɛ n'u ka kalan tɔ kɛ, u ka diɲɛlatigɛ tɔ kɛ. Parce que e bɛ ka minnu ladon yan nɔ, olu ma fisa ne ye, olu fa sara de. Fa sara o sara de. O bɛ se ka ne denw bali k'u tɛ se ka na, o ma fisa ne denw. O bɛ kɛ yan. O tuma ne hakili bɛ ka yɛlɛma de wa ou bien e sicogo de ma ɲa? Ne sicogo ɲana. Ne sicogo ɲana ni diɲɛ mɔgɔ bɛ yen. Wa n tɛ fatɔ ye, n ma gulɔ min. N'i ka kuma faamu. Nka f'i k'a dɔn k'a fɔ
ninnu e denw a bɛɛ ye ne denw ka da mun kan ni Ala ye ne kɔrɔkɛ ta ni ale tɛ yen ne de kan k'an jɔ dutigiya jɔyɔrɔ la ne tɛ se k'a fɔ ko ne bɛ nin waliden ninnu to yen u yɛrɛ ma ten ka sɔrɔ ma olu hakili yira ɲɔgɔn na nin ko in bɛɛ lajɛlen bɔra Ala de yɔrɔ la ne bɛ ninnu fisaya ni denw ye cogo di ninnu bɛɛ ye ne denw ye maa maa bɛ ɲɛji bɔ yatimɛ ɲɛ na Ala sɔnna wa Ala tɛna yafa i ma fo ka diɲɛ kɛ. Ala de ye ji b'u ɲɛna ne ma ji b'u ɲɛna Ala de ye ji b'u ɲɛna ne ma ji b'u ɲɛna. E k'i bolo de dusu kan. Dusu bɔlen tɛ dɛ ne dusu bɔlen tɛ n mago bɛ min na a ka k'o de ne mago bɛ min na a ka k'o de. Morikiya e tun tɛ sabali n'a y'a sɔrɔ ne de tun tanyana kan e bɛ ka kuma min fɔ est ce que e tun bɛ sɔn k'o kuma in fɔ wa? Komi e ma sa o est ce que e sara e ma sa o e kɔrɔkɛ de sara e ma sa o. N'i ka kuma faamu nka n'i ye jatigɛ dugu de k'i b'a dɔn i kan na walayi sira b'i faga ne taara.